Anyangma, Monsieur Paul Oula, Anya Kafo, mon koni ministre ou tout dagalendo kamun konala, ou yo ou blal damne, anga fintigilaka ou lieu de damne au kono. Kabri baran damne fokana blabila, yala eka jatemne ou yumiyakola. Bon, ni ka jatemne a follow jume we ni jatemne ke ba Kafo, kan nunu be ka siki Mali fintigilaka ma. O ye fɛn ɲuman ye kama sɔrɔ ni jateminɛ kɛ i b'a ye k'a fɔ ko kan in dili bɛ tali kɛ conseil de sécurité yɛrɛ ye sɛbɛn min bɔ min b'a yira k'a fɔ ko bon ko tiɲɛ yɛrɛ la ni ONU bɛ bɔ Mali kɔnɔ MINUSMA bɛ bɔ Mali kɔnɔ a ka kan u ka kan di Mali finitɛlakaw ma o ye fɛn min ɲana kosɛbɛ nka ni jateminɛ wɛrɛ kɛ tuguni i b'a ye k'a fɔ bon ko kan ditɔ in na fana gɛlɛyaw donna a kɔnɔ fagaliw bɔra a kɔnɔ. An da bɛna se u ma mais e yɛrɛ bolo an bɛ wagati min na ko sisan e nisɔndiyalen don kan di cogo la sabula caman dira ka ban. O kɔni tiɲɛ yɛrɛ la an bɛ se k'a fɔ ko kan di cogo a ɲana. An y'a ye fana k'a fɔ MINUSMA kelen u tun ye sɛbɛn fura dɔ fana bɔ k'a yira k'a fɔ k'u ka nin tagali k'u bɛna a la karaba ka bɔ joona kosɛbɛ e ye mun faamuya o sɛbɛn in kɔnɔ. Bon o bɛ dépend ni n'a ye an b'a ye k'a fɔ ko bon sisan yɛrɛ gɛlɛya de donna sisan Mali fintigilakaw ale ni banbanci wale mɔgɔw fɛ bon MINUSMA dun ka jate la ale ye kulu ye kulu min tɛ dɛmɛ Mali fɛ a tɛ dɛmɛ banbanci wale mɔgɔw fɛ bon ni fɛɛrɛ ma sɔrɔ k'a fɔ ko i bɛ kumaɲɔgɔnya kɛ o groupe fila ni ɲɔgɔn cɛ a ka kan MINUSMA ka siran a ka jɔrɔ. An y'a ye fana k'a fɔ an ka jamana ɲɛmaaw fana ye sɛbɛn fura bɔ k'a yira k'a fɔ ko u bɛ ka o mun fɔ nin ye ko fɛn min don ko olu ma jɛn ni a ye ko sabula ko bɛnkan sɛbɛn de bɛ yen bɔ wagati o bɛ o kɛrɛnkɛrɛnnen don o kɔnɔ e ye mun faamuya. Bon ne ye min faamu la o de ye k'a fɔ MINUSMA ka siran k'a fɔ ko ale bɛ fanga ale bɛ comment dirais-je ale bɛ kan to Mali ne yɛrɛ kɔni ka jate la o bɛ dépend contexte sécuritaire yɛrɛ la kamasɔrɔ contexte sécuritaire bi a man ɲi kosɛbɛ lakana taabolo kan bɛ yɔrɔ minnu na o yɔrɔ ma ɲi mais fɛn min ye k'a fɔ ko Mali ɲɛmɔgɔw de ye k'a fɔ ko MINUSMA ka taga MINUSMA bɛ ka o fɛn min fɔ nin ko o ni sababa tɛ bɛn ne fana ka jate la o kuma in ni sababa fana tɛ bɛn. Kumakan laban na ni baara ninnu waleya jumɛn bɛ se ka sigi sen kan cogo min na an ka finitigilakaw bɛ se ka kan bɛɛ sɔrɔ o ni wagati kofɔlen ninnu kɔnɔ. Sisan an b'a ye k'a fɔ pour que Mali finitigilakaw ka se ka kan sɔrɔ ni MINUSMA ma kan di Mali finitigilakaw ma fɛn min b'a to Mali finitigiw bɛ se ka kan sɔrɔ o tɛ dɔwɛrɛ ye f'u ka kɛlɛ de kɛ o de bɛ ka yira sisan bon ni kɛlɛ dun kɛra a da bɛ goya banbanci wale mɔgɔw la bon ka kan minɛ o ye ko kelen mais ka kan fana maintenir o fana ye ko fila ye dɛ. Ni e ma ɲɛ k'i bɛ kan minɛ i kan ka kan minɛ ka to yen nɔ ka mɛn ani tuguni bon Mali population mago bɛ fɛn minnu na i ka se ka o fɛn di u ma teliya la pour que population bɛ se ka danaya bɛ se ka sabati o ni finitigilakaw cɛ. N cɛ ni baraji.